Ne b'a fɛ ka saraka bɔ ni saraka bɔ fɛn b'i bolo i bɛ saraka da o fɛn ka alamisa k'a daminɛ sɔgɔma ka taa se 14 heures o alamisa dugawu de b'i jaabi n'i y'o saraka da o fɛn kan a kɛra i y'a bila ka ci saw a kɛra i y'a faga o don nka n'i ye saraka da ka alamisa k'a bila ka sigi juma 9 heures la k'a saraka tu o de dugawu minɛ ka di alamisa ye dugawu kɛ don ye o bɛ jaabi juma ye saraka bɔ don ye o de bɛ jaabi n'i ye saraka da fɛn ka alamisa k'a bila ka sigi juma 9 heures k'a faga n'o kɛra bagan ye o saraka minɛna ka ban a b'a jaabi don dɔw bɛ yen n'i ye saraka bɔ o la gɛrɛsɛgɛ t'i foli bilen dɛ a bɛ datugu sali a bɛ ka fisa bagan joli joli o bɛɛ de bɛ don minnu na o don ne filɛ ka f'i ye nin kɛra tuma min na alakira Muhamadu ale tun ye maa ye a ko nin baara minnu filɛ ninnu ma haramu silamɛya la a ye saraka bɔ fɔ a y'o fɔ yɔrɔ min na a ye alabato fara o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye ala ɲɛsiranya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye muminiya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a tilara ka musilimuya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye sabali da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye tiɲɛtigiya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min maa k'i janto i ka kulusi jala la muso k'i janto tafe bolo la a y'o da o kan a ko min filɛ o ye ko ale ala ye labɛn ko tigiw ye lahara dɔw ti jɛ a labɛn si la o sara de ko ne maa min ko saraka bɔ la k'a b'a lakari dɔrɔn a y'a fɔ a tigi ye k'a ka suratu al-Ahzab dayɛlɛ n'a ye suratu al-Ahzab dayɛlɛ a b'a taa saraka dafalen sɔrɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na a bɛ taa muminiya fana sɔrɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na a bɛ taa ala ɲɛsiranya fana sɔrɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na a bɛ taa sɔrɔ alabato b'o yɔrɔ kelen la nin si tɛ kelen ye n'i y'a sɔrɔ alabato dama b'a ɲɛ a kun bɛ saraka bɔ d'a kan a b'a fɔ ko innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wa qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat was samidina was samiyati ama ba suno fana b'a ma saraka bɔ ni ninnu bɛɛ ye kuloma kelen ye ne maa min b'a bɛ saraka la kari dɔrɔn n'o ka bɔ a tigi kɔrɔ a tɛ silamɛya kɔnɔ dɛ a ta ye hakilina ko a ye saraka bɔ ne maa min bɛ saraka bɔ i ka dugawu kɛ i ka saraka fɛn kan a kɛra fini ye a kɛra bagan ye dugawu k'a kan alamisa don n'i b'a sarakatu a sarakatu juma don ye dugawu minɛ don ye ne maa min bɛ taa taama la taama juma don o ye samedi don ye n'i taara taama la samedi n'i nana o taama la i n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a tila k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i si kɔnɔna na ni ala ɲan'i ma i bɛ se k'o taama ɲɔgɔn 70 kɛ hali kala t'i waati. Alahu Akbar. ne maa min bɛ taa furusira taama o la jumasi don ye furusira taama don ye n'i taara furu taama jumasi o furu bɛ basigi ne maa min bɛ taa i ka commerçant minɛnw da i ka butigi dayɛlɛ don fɔlɔ o dayɛlɛ ntɛnɛn don i bɛ taa i ka commerçant minɛnw da n'o ta ntɛnɛn don ye tasuma ye o ka farin kosɛbɛ n'o kɛra o nafolo bɛ ɲaga. Allahu Akbar. ne maa min bɛ t'i ka fura ɲuman minɛ dɔnni b'a fɛ wali i bɛ t'i ka fura ɲuman minɛ yɔrɔ la taga o minɛ karata don o fura kelen b'i jaabi i bolo
bɛ taa i ka fini bila kalayɔrɔ la walima ka t'i den don kalan na taa o don yɔrɔ araba don o den kelen na kɛ dɔnnibaa ye ni fini don na kala k'o don i la i n'o fara ka dɔ wɛrɛ don o bɛ kɛ tuma min na don dɔw bɛ yen n'i ye fini bila kalayɔrɔ la o don fini dɔw bɛ yen i bɛ taa kaso la n'o ye fini dɔw bɛ yen jolikɛnɛ bɛ k'o la fini dɔw bɛ yen o bɛ su ka barakali wa o finiw bɛ adamaden ka finiw na. Kala don de bɛ se k'o lase mɔgɔ ma. O tuma na ni saraka bɔ dugawu don n'o ye alamisa ye o tuma na dɔgɔkun tile 7 banna pewu. O don dafara. Ala k'o lasa. wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad rasulillahi. ne y'a ka ladilikan ye ka bɔ kira yɛrɛ da a ko Seydina Ali ma a ko Ali min boli Ala ye n'i ye furu kɛ ni furumuso b'i bolo n'i bɛ se furumuso ma kana s'a ma yɔrɔ la i b'i jɔ i dalen i ɲɛ bɛ donlenw la o den bɛ kɛ fariganbaatɔ ye a bana fura tɛ sɔrɔ ni den sɔrɔla a kɔnɔ farigan b'a minɛ a fura tɛ sɔrɔ. A ko ya Ali min mɔni Ala ye Mamadu bɛ k'i ladi kana na muso ma k'a sɔrɔ a bolo bɛ laada joli la ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɛ joli bɔnnaba ye a bɛ se ka adamadenw ni cɛ Ala tɛ miiri. A ko ya Ali kana na furumuso ma tuma min na ni cɛ ko t'a ye i kana ja kosa ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ hujunu a bɛ dima yɛrɛ bɔ mɔgɔw kɔrɔ a tɛ nisɔndiya fiyewu. A ko ya Ali kana na furumuso ma sɔgɔma tile walaka tile waati kana na furumuso ma walima fayiri mankan bɛɛ kana na furumuso ma tilegan dere ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den kunkolo bɛ wuli hali n'a kɛra tile kelen fa ka don Ala ka kɛnɛya. A y'a janto ninnu na a ko furumuso a bɛ furu cɛ fanikolon kelen a kana a yɛrɛ lahala la dilan o la ni den sɔrɔla a kɔnɔ den bɛ juguya ka bila ba la a bɛ juguya ka bila fa fana la. N'a ye fa dɔgɔya a bɛ ba dɔgɔya ni fa kumana fɛ ni ba ko i b'i fa jaabi ta a b'a fɔ maa i bɔ ne da la a t'aw si bonya. A ko du cɛmancɛ i bɛ buguda la o i b'i ka so kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɛ jatɔ ye e ye hɔrɔn ye nka a den bɛ se k'a jɔ jama 12 a b'a cɛ ka fini fili k'a fili. mɔlɛya min b'i fa hali o t'a bɔ dugu kɔnɔ. I b'i ka so tuma min na maaw sen k'a bɛ so kɔfɛlaw la i tulo bɛ maaw barokan na kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ si sɔrɔ tuma min a bɛ kɛ kulo kelen ye. A ko su dugutilama muso kɔnɔma n'i ye kɔlɔn dayɛlɛ k'i bɛ ji bɔ a kɔnɔ den min bɛ sogo ni golo cɛ a bɛ kɔlɔnji in de filɛ n'a den wolola a bɛ kɛ bobo ye. A ko muso lasiritɔ ka bulɔki bɔ i kana k'i sigi du cɛmancɛ rɔ den min b'i wolo debi dɔ bɛ tɛmɛ fitirida o ye kɔnɔ dɔ ye a bana tun bɛ den minɛ ko debi ɲama a ko n'o kɔnɔ tɛmɛna i sanfɛ a b'a ja da den kan ni den wolola a daji b'i bɔ a ɲɛjɛ b'i bɔ waati sɔrɔ den ka halaki la. A ko muso lasiritɔ min bɛ wuli ka so fa fitiri don waati a bɛ taa fini bɔ a yɛrɛ la ɲɛgɛn kɔnɔ k'a b'a ko a ko jinɛ dɔw de bɛ taama n'o ye nangelenninw ye n'o ye muso kɔnɔma walakale ye o nangelennin ale den san 13 bikiri masa b'o minɛ n'o kɛra fura min b'a la n'i ye adamaden walakale ye a kɔnɔma dɔn a bɛ k'i ko n'a ye den kɛra koliji in kɔrɔ bana bɛ yɛlɛma den fɛ ni adamaden wolola o bɛ kɛ kirikiri masa tɔ ye fura tɛ sɔrɔ a la. Allahu akbar.
ako musalla sirito ni be mine dabiri ki sigaka ibi bele kuloni mla jugoro wali ma fini ngoloni wali ni tisola fisigi mi kolo bla mine jugoro ki sigaka mota ni de wolola abi faku ba ye demba do nga tola ko barkata musalla sirito ako kana sunyani ke ka afrika fini jalakuna ka ila sirito to no de wolola obige zoe musalla sirito nyina ukele ka tikeke ka do daga ko ngero ni yo tige wolo ko nyimi no de wolola obige de nugu to sobo musalla sirito ka no do ni yo do ni de wolola ade bige zoe fuati surala musalla sirito wali furumuso kana mine bla finetrila ki to dukelema ni dona bongono ibito mine jigi ni dumini fendo ni ya du itika de wolo babbe ibi so wolo dewo Allahu akbar wa takbir at-takbir at-takbir subhan takbir la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam furumuso ni furumisa na sotera na ba sigilendo aba de muso wele taga njela sola da tasa do be iku fara nyonga ikanna nayi ni muso mani taro che ka to jabamo afaso kono ifana tika furuke ibe sote Allahu akbar amawuli sikatala ndi wuli ni muso mani dara pina ku be ta bana ko tala sununguka ibu jatu mine ni yemi sigileye ka ko do tumo furu yoro bi janya maro adoni blo ni yemu sigile nyeshi duma o de bi fura ka kabla la bulu ni mi me ko de sumo ka nyeshi dima o de bo la fa o de bi furu ka ta jamana fa ndo wala ni ye musomanunw ye u bɛ bɔgɔla tulonkɛ la dɔ bi bɔgɔkuru dɔ ta min bi to ka bɔgɔkuru minɛ a bi to k'a sin golo minɛ a b'a disi golo minɛ k'a fɔ den sin min den sin min o musomanin tɔgɔ o ka denko fura foyi t'o la o bi bange fo ka s'a dan na ni ye min sigilen cɛ mɔ o da ti don kuma la o ka bange bi gɛlɛya. ayiwa dɔnni bana ni musomanin min bɛ fini siri ka fini siri barabu ni duguma a ti taa ka cɛlasigi la a bi den dɔ wolo k'o bila a fadenw a faso la ka sɔrɔ ka taa cɛlasigi na saraka t'o la. Allahu akbar ndo musomanin min bɛ fini siri n'a ye fini siri a bɛ fini dabila a ɲuman fan fɛ a kɔfɛ a mana fini siri a bɛ fini dabila a kɔfɛ o musomanin tɔgɔ o mana den o den bange o den bɛ segin kɔfɛ fana o ka den basigi man di. adoni blo wala a ko furumuso min n'a ye dugu 5 dugu 7 a y'o bɛɛ sugu jɔ o sugu jɔlen maa 7 y'a dɔn sugu bɛrɛ o muso tɔgɔ a ko n'a y'o kɛ selijuru ka yɛlɛ a la ka se siɲɛ 7 ma o dugu 7 kelen-kelen bɛɛ la a k'o tɛ waliju bange bilen. Allahu akbar a ko muso min ye jɛnɛya kɛ ka se hakɛ dɔ la a bi daminɛ jɛnɛya fɔlɔ 2nan 3nan n'o kɛra kaban ala tɛ waliju da o den sɔrɔ bilen. a ko muso min bɛ kuma furucɛ kɔfɛ a bɛ furucɛ kunada denw ɲɛ a ko den t'i balo muso min bɛ da dilan na k'a ko don a furucɛ mɔ a ko o muso o tɛ fɛn sɔrɔ a wolodenw bolo k'o ka mago ye muso min bɛ arasɔn ɲini a cɛ la dilan na a ko o tɛ fɛn sɔrɔ a denw bolo k'a mago fana dilan. adoni blo wala a b'a janto ninnu na ninnu ye maalifiya minɛnw de ye. ndo adamadenya minɛnw diɲɛ t'i jɔ ni minnu tɛ u nana ka na ninnu bɛɛ dɔki k'u da kɛrɛfɛ nin man ɲi nin man ɲi u nana fɔ foyi tɛ nin na foyi tɛ nin na fo yɛrɛ nana kɛ fɛn bɛ bɛɛ la fɛn bɛ du bɛɛ kɔnɔ wa du bɛɛ cilen filɛ i ɲɛna den ɲɛnama t'i wolo laadiri t'i wolo a sɔrɔla minnu fɛ minnu man kan ka kɛ olu bɛ ka kɛ a ko mɔgɔ min b'a ɲɛ damu ta maa wɛrɛ lebu kan walima a kɛra i furumuso ye mɔgɔ min b'a ɲɛ damu ta o lebu kan ka sɔrɔ ka n'a ma ni den sɔrɔla o den fitinin a t'i ɲɛnatigɛ a si t'i jɛ a bɛ kɛ fiɲɛ dɔ ye. Allahu akbar ndo a b'a ja don ninnu ma.
bɛ cɛ tigilamɔgɔ n'a ye tugur'olu kɔ ka ban aw yɛrɛ tɛna a ka awa diɲɛlatigɛ ɲɛtaa kun sɔrɔ bilen. ayi a ti sɔrɔ. ni kitaabu min filɛ ka fɔ nin ye a minɛna ka bɔ maa min na ayiwa a minɛna ka bɔ Abudramani bunu Awfu a minɛna ka bɔ o de la. Seydina Alakira ka sahibaw sallallahu alaihi wa sallam wallahi ni ɲuman kun tɛ maa ye Alakira kun t'a fɔ. ayi t'a fɔ. a ko muso ni Ala y'i gɛrɛsɛgɛ furumuso la furumuso min n'a b'a sigi gabugu kɔnɔ a bɛ dumuni kɛ a ko futinɛ ti ban o da la furumuso min bɛ tasuma fiyɛ a dafiɲɛ la o cɛ dɔgɔnima bɛ digi a furucɛ la furumuso min n'a bɛ minɛn ta dumuni k'a sigi a kinbiri fila ni ɲɔgɔn cɛ a b'o dun ni denw kɔrɔla denw bɛɛ bɛ taa k'a fililen to du kɔnɔ. baro. wala. ni maa min b'a tɛgɛ fɔ ji la n'u bɛ tɛgɛ fɔ ji kɔrɔ ta k'a bɔ dugukolo ma o tigi ka pɔti basigi ni maa min bolo dumuni ni bolo dumuni fɔlɔ patɔlɔ k'a bi tɛgɛ fɔ ji la i bɛ samara sen 2 kɛ saraka ye n'o tɛ ni kaso ka surun. baro. wala. ni wulila i ka du cɛ ma ni dugani su yɛrɛ i ka du cɛ ma da t'a la tɔnɔ foyi m'a minɛ a salen yera i y'a lajɛ i ma joli kɛnɛya la o ye awa terema yira ye o ka teli ka kɛ saya dɔ ye ka balima saya don tunu ngala n'a ye ndugu su ta ka n'a bila i sigilen kan o ye dɔnbaga saya ye. n'i taara koro su dalen da t'a la i y'a lajɛ i ma nɛgɛ da y'a la o ye galama yira ye o ye balima saya ye. Dido. n'i bɔra ni danfin finma tusuba tɛmɛ n'i kunna danfin kɔnɔ kuja ninnu caman finma n'olu tɛmɛ n'i kunna i ka taama sira kan o taama bɛ k'i la kunnasiri ye. a b'a janto ninnu na ninnu ka adamadenya kow ye. ni mɔgɔ min nan'i sigi i sigilen tora olu bolila ka na jɔ i kɔfɛ ka woro kɔrɔta ka sugunɛ seri i kan i kun bɛna to asidan dɔrɔn Ala y'i kisi i wuli ye sugunɛ k'i ka bolifɛn kan i kun bɛna asidan kɛ Ala y'i kisi ka ban. Allahu Akbar. At-takbir. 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 Semua takbir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. wala woro nana o dunugɔrɔ bolila ka na jɔ i la k'a da waga k'a f'i la kɛkɛkɛrɛkɛ a f'i yɛrɛ ma ami Ala ka dugawu la i ka dugawu jaabira ka ban. n'i donna du min kɔnɔ ni fali ɲɛ dar'i kan n'a y'a da waga ka kasi i jɔlen i b'a f'i da kɔnɔ subhanallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar fo ka taa ban i k'o fɔ i ni sitanɛ de ka surun. Allahu Akbar. a y'a janto ninnu na fɛn dama bɛ yen Ala y'olu ladiya. mɔgɔ min bɛ jɔ ka kulu dugu tila ma ka bɛn ni dugani kɛsikan ye o tigi ka silamɛya kɔrɔtalen don. mɔgɔ min bɛ jɔ ka kulu dugu tila ma ka bɛn ni fali kɛsikan ye sitanɛ b'i kɔrɔ n'i ma jangali tɛ fayiri wele kuma dɔn ni maa min bɛ kulu ka bɛn ni dugukɔrɔ kɛsikan ye o y'i ka silamɛya b'i kɔrɔta n'i bɛ kulu ka bɛn ni awa misiri wele kan ye o y'o kelen ye. wala. a y'a janto ninnu na nin ye maanifinya tɛnɛw de ye adamadenya tɛ se ka ɲɛ fo tɛnɛw ka y'a la. ni mɔgɔ min an bɛna kuma dɔgɔkun tile 7 in kan bɛɛ k'i mago dɔ sɔrɔ a la. maa bangedon i kan ka k'a saraka de. maa kelen o kelen ni maa bangedon ma saraka a bɛ se ka den kɛ dulɔmina ye. a bɛ se ka den kɛ ni kumana fɛ a b'i dalaminɛ saraka dɛsɛ de don ni bangedon ma saraka n'i ye miliyɔn don i bolo sisan n'i ma dun k'a ban i tɛ lafiya. a b'a janto la jumadon den o ka yiri o ye sijala ye
a y'a janto nin kumaw la koyi mais juma dɔ bɛ yen o ka yiri ye sijala ye mais a bɛ mago ɲɛ min ye denɲɛrɛnin don mais ni burusi bɔra adamaden la kamankɔrɔsiw bɔra o kɛr'i la ka ban o ye tere falelen de i la yiri in t'a ɲɛ tugun dɛ fo k'a saraka de Baharo o ye balikuya de kolo la mais denɲɛrɛnin mana bange i bolo taga sijala i ka taa bolo kari ka kɛ ɲɔgɔn kan awa n'a fɔra i ye juma don fɛ ko i muso jigira koyi k'a ye mun sɔrɔ ko denmuso n'o fɔra k'a ye mun sɔrɔ ko denkɛ cɛ hali n'a y'a sɔrɔ ni bazɛ sugu b'i la o bɔ i kana i k'o da fɔlɔ de bɔ mun na i k'o fɔ k'i k'o da i k'o ku n'a fɔ b'a ma taa k'i da o don ma ko ɲɛ nin kun d'i ma i ka dugawu kɛ. Allahu Akbar at-takbir takbir la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa filani fila b'o cogo la filani cɛman fila n'o bangera i bolo o b'o cogo la n'i m'o saraka o cogo la ni ba furu ma sa ayiwa sajɔnɔ bi don fa ni ba cɛ dɔgɔnin dɔ bɛ den balo Allahu Akbar walima ni miliyari b'i bolo o b'i ban a bɛ sɔrɔ ka kalani ta Allahu Akbar o tuma n'i taara sijala la i b'a yiri jala in fara ɲɔgɔn kan yiri sanfɛ i ni jurukisɛ bɛ yɛlɛ a ti se dugu ma n'a sera dugu ma o ye kundo wɛrɛ de ye ba ni fa kisitɔ de ɲama b'u la fa si kabako don adamaden bari ala y'u da ni masaya de ye nabila burahima ka mɔgɔw bolo kabako don baara bɛɛ bɛlen bɛ jumaden ma n'a ka saraka bɔra o tuma jumaden n'i ye sijala in fara ɲɔgɔn kan i b'a siri juru la n'i jigira ka na se jurudani fɛ i bɛ juru in siri i b'i jigin k'i cun ka sɔrɔ ka juru in foni i bɛ taa n'a ye i bɛ juru in bɔ i bɛ taa don daga la a b'i tobi yirijala dun a n'a wɔnfɔ n'a tobira den min kunna a b'a ji min den min tɔgɔ bɛ da don min a bɛ fɔ don ma ko den bɔ don bon n'a bɔra ɲama minnu bɛ kɛ denba kunda o ɲamaw denba ka ɲama kabini jabacɛ donna don min a bɛ jabacɛ bon dɔ ɲama minnu bɛ yen n'o ɲama cɛra ka bɔ ka t'o bɔ kɛnɛ ma k'a sɔrɔ den tile 7 ma dafa o bɛ den faku pewu. Allahu Akbar o ɲama bi fura k'o dɛ bon kɛrɛfɛ seleke la a bɛ kɛ ten o ɲama in de bi fara yiri in kan fura ɲaga bi bɔ daga rɔ k'o bila funɛ falen kan komi tasuma ko tɛ yen n'o tɛ denba tun bɛ taa fɔ so tile b'i bolo dankun dankun a bɛ taa jɔ tasuma bi don a la musokɔrɔba fɛ a b'i jɔ ni den ye den b'a kɔ la kan a sisi bɛ yɛlɛ den la ni jumaden kɛra ten maa b'a ko bi so la e ɲɛ t'a la denw ni faw bɔ bilen ni jumaden ka ko kɛra ten maa bi so la bilen wa a ti sɛgɛn bilen baara in bɛ dilan tan hali bondala sɛ min bɛ faga sɛ jolo bɛɛ bɛ jɔ denba kunda ye nka biju ayiwa u ka bɔ karomaba ninnu e ka taa ɲamadon ye n'o fɛnɛ kɛ na a ma nɔgɔ dɛ ɲama ni fura ka bɔ k'a jɔsi k'a jɛ pelepele lemuruba fara ninnu bɛɛ bɛ cɛ kun fili ka den dalen to kosɛbɛ ani bɛ kɛ foyi ti kɛ den belebele n'a barajuru in bɛɛ sira t'o la a y'a janto nin na ala bi den dɔw da maa ye a bɛ kunsigi dɔ bi na n'o ma di ka bɔ a ko o den ti balo n'a y'o kunsigi di den bi balo nka n'o dira u bɛ tila ka t'o pese an ka maa dɔ ninnu minnu bɛ kulumiya dɔ in de olu b'a fɔ ko taga sanu pese taga warijɛ pese n'i ka kunsigi in pese wala bɛ kulo min ma kunsigi dɔw bɛ na den kun na n'i y'a kunsigi tu k'a siri a cɛ ma o den ti kɛ maa ye bilen. o ye tiɲɛ ye awɔ su kunsigi bɛ na dɔw kun na o bɛ ji ka bɔ yen k'a fɔ a bɛ don dingɛ kɔnɔ a b'a ko n'a ka yiri
aw kusigi nga nafati cɛni bɔ a don de bɛ don fila de don minnu kusigi bɛ tu k'a bila o kɛrɛ la don fila de don ayiwa ni mɔgɔ min ye Seko Amadu Sara b'a fo a ye Seko sara a y'a sara ni mun ye an y'i sara n'Ala ye Donbiyalakaw a ye sara ni mun ye Donbiyalakaw ko u bɛ sara a y'u sara kɔnɔ a ye sara in kɔnɔ a ye sara in kɔnɔ ayiwa alimami kɔni Donbiya alimami aya maa wɛrɛ ko ale bɛ sara fana kɛ ko ka 400 yɛrɛ segin a kɔ o kuma ja a sara bɛ bila yɛrɛ o ye sara kɛ sisan u ye n bolo fa o ye sisan n den dɛ o de ye nin ye sisan u ye n ka zi duma o tuma na n bolo fala wari la den fila don n bɛna don fila in de fɔ Ala kama den minnu bɛ sɛbɛnden bɛ tu k'a bila o kɛrɛ la o ye don fila ye a bɛ kɛ kalo min fana rɔ kalo b'a d'a ma arajaba kalo a bɛ fɔ o ma ko arajaba kalo o arajaba kalo a bɛ na jɔ sisan kalo min bɛna na sisan ni den bangera arajaba kalo o alamisa don o ka sɛbɛn de bɛ tu k'a bila a kɛrɛ la a den dolo de ka bon kojugu n'o ma kɛ ni o bɔra a kɛrɛ la n'a kɛra muso ye furu ka gɛlɛ a ma n'a kɛra muso ye den dɔ bɛ gɛlɛya n'a kɛra muso ye ani cɛw bɛ kɛ jɛɲɔgɔn ye a yɛrɛ ti sɔrɔ ka sigi Allahu Akbar o y'a kelen ye a don filanan alamisa tɛ wa a don filanan o ye Muhamadu ka don ye sallallahu alaihi wa sallam alamisa sinamuso o de ye Ntɛnɛndo ye o de kama alamisa don n'o ye Ntɛnɛndo den furu n'a ka fɛn bɛɛ ɲɛna Allahu Akbar e cɛ ye alamisa den ye muso ye Ntɛnɛnden ye baara banna wali cɛ ye Ntɛnɛnden ye muso ye alamisa den ye baara banna o n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɔɔrɔ foyi ti y'a ka ko la Allahu Akbar Ntɛnɛndo den n'o bangera i bolo a bɛ bɛn ni don min ye o b'a fɔ ko sɛfanjɛ kalo i b'o dɔn sɛfanjɛ kalo ayiwa a tɔgɔba de fɔlen o ni den bangera o la ka bɛn ni Ntɛnɛndo ye o kunsigi bɛ di a bɛ tu k'a bila kɛrɛ la mɛ a bɛ kɛ ni min ye ni cɛ don a bɛ kɛ ni warijɛ ye ni muso don a bɛ kɛ ni sanu ye n'i ye wari sanu don a ka cɛ fari la o don fana b'a dama den jɛma o don fana bɛ n'o fɔ ni ne tora sara bi minnu bɛ fa siga t'a la Allahu Akbar sanu ti don cɛ fari la ten don bɛ n'i ye sanu don fari la ka ban i ka nafolo ko banna i ti lafiya tuguni Allahu Akbar maa minnu ni sanu don ka bolola nɛgɛ cɛ ma ka don bolo la o don b'a dama o tɛ don bɛɛ ye dɔw ko yan ko a ye sara ni Ala ye ayiwa o sara bonyana dɛ Kulubalilakaw ko n sara la ni Ala ye o tuma na sanu ni den min bangela ka bɛn ni samedi don ye u b'a fɔ min ma ko samedi don ni den bangera ka bɛn n'o ye a ka kɛ tilegan fɛ n'o kɛra sufɛla ko tɛ dɛ n'o kɛra n'a kɛra muso ye sanu bi don a kunsigi la k'o bila walima sanu bi don a ka bolola nɛgɛ la n'a kɛra cɛ ye warijɛ bi don a ka bolola nɛgɛ la wali kunsigi wa bolola nɛgɛ ta de ka fisa kunsigi ye kosɛbɛ kunsigi bɛ mago ɲa don fila min na o de ye alamisa ni ntɛnɛn ye o tuma den minnu bɛ bange a den dɔw bɛ bange i b'a sɔrɔ barajuru y'a fereke a bɛ bange barajuru bɛ kɛ k'a fereke o den n'o ɲɛnatigɛra a y'o don ekɔli la n'o kalanna a y'o don teni la o ye cɛ fini tabaw ye den dɔw bɛ na foroko kɔnɔ a ye denbaw ɲininka a ka musokɔrɔbaw ɲininka i b'a sɔrɔ foroko bɛ k'a dɔw dala de o den bɛ n'o cogo la n'o nana n'o bangera mɔgɔ ka foyi tɛ se o la a y'o don cɛ fini la o bɛ kɛ ɲɛmaaba ye a bɛ gɛri jugu bɛɛ kɛ foyi tɛ s'a la.
Den min ale tamasiyɛn den dɔ bɛ bange i bɛ fin dɔ sɔrɔ a yɔrɔ dɔ la n'i y'o finmani y'a yɔrɔ la yiri saba bɛ yen o den de kan ka k'o ko a bɛ fɔ o ma o ye bilanzi ye n'o kora n'o ye o den bɛ kɛ diɲɛ ɲɛmaaba ye i bɛ den dɔ bange i b'a sɔrɔ fana a bɛ kɛ cajo ye diɲɛ bɛ k'a bolow la i bɛ bile tɔmilen a bolow la yiri saba bɛ yen a fana kan ka k'o ko o yiri saba in an k'o dɔw to bulon na. Wala wala. Ayiwa. Cajo man ja. Cajo man ja. Ayiwa. Cajo man ja ka ca bɔnbɔnlakaw de. Ale ka bilen na a bɛ tomi fo k'a bilen jɛ. Dɔw bolo k'a bi jɛ. Kosɛbɛ. Dɔw sen bɛ k'a cogo la. Nin bɛ ye hɛrɛ de ye. Kosɛbɛ. Maa min sɔnni kɔkanna bɛ kɛ komi tasuma y'a jeni f'i b'a jɛlen. A y'a fɔ a tigi ye. Yiri saba bɛ yen min n'o den fɔ sisan. Ayiwa. A y'a janto a la. Nɛrɛ. O b'a la. Pɔsafinɛ. O b'a la. Balazan. O b'a la. I b'olu fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa. N'i y'a ladon sɔrɔ. Walima a yiri yɛrɛ dun. I b'a tobi i b'i ko na i gɛrɛfɛ t'i jɔ fiyewu o de ye nafolotigi ye. Maa min sɔnni kɔkala bi tomi. Maliyɛnw tɛna fara ne la sa. Ayiwa. Ni ye telefɔni dayɛlɛ sa i b'a bɛɛ so ni ja ye kan. Siga t'a la. Maa min dawolo bi bilen f'a golo bi wɔrɔte a bilennen don cɛn nka n kan tɛ kɔnɔbara joli ta mɔ dɛ. Dacogo don a dawolo bi yɛlɛma fo k'a bilen n'i y'o ye den min na o ye nafolotigi ye o bɛna kɛ fɛntigiba de ye den min b'a nɛ don a kenge la k'a kuru waati bɛɛ o bɛ kɛ fɛntigiba ye den min bɛ yen n'a bɛ to k'a ɲi jɔ f'a kɛ gɛlɛya bi bɔ o den bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ne hinɛ bi dɔgɔya a ka ko la. Allahu akbar. Ye tiɲɛ ye. Wala wala. A b'a janto nin na. Fiɲɛ bɛ mɔgɔ min ni fili a gɛlɛ bɛ fili fiɲɛ fɛ fiyewu f'a bɛ to k'a kɛ tan n'a ma dawolo kɛ k'a ɲigin a tɛ se ka jigin o tigi i b'i farati maa minnu ka teli kɛ sata ye o y'o dɔ ye mɔgɔ min b'i jɔ k'i bolo kɛ k'i kan minɛ a b'a jɔ tan de a b'a ka kumaw la mɛ a kan b'a bolo mɔgɔ bɛ k'o tigi sata ye. Allahu akbar. N'o b'i ka den na fo a k'a dabila dɛ. Adamadenya dɔ b'a. N'a b'i ka den na fo a k'a dabila. Kosɛbɛ. Den min b'a nɛ ɲimi o b'o cogo kelen la o dayirimɛ man bon. Allahu akbar. A b'a janto o la. Maa min tuma bɛɛ n kan tɛ ɲɛdimi jɔw ma n kan tɛ ɲɛdimi jɔw ma dɛ maa min go bɛ tigɛ a ɲɛkɔrɔ tuma bɛɛ n'i dara kuma f'o ye dɔrɔn o b'o lakali. Allahu akbar. A ko ti fili o kɔnɔ maa min da kɛrɛ fila b'i bo tigɛ k'a jɛ fɔyɛ n'i k'o ɲɛna n ko i wulila a b'a lakali fana. Siga t'a la. Ayiwa. Nka ɲɛdimi jɔ ko tɛ dɛ. Ɲɛdimi lafiya yɔrɔ ye botigɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Mais maa yɛrɛ dɔ bɛ yen san kalo 12 ɲɛko t'i ban. O ye tiɲɛ ye. Ko in bɛ nin cogo in de la. N'i ye maa min ye k'a nugɔlɔgɔlɔ b'i wɔsi kebe ni sogo ko donni n'o cɛ i b'i dafalen. Ayiwa. Ɲɛtɔ don. Ale bi ten a b'a janto o la. Maa burusi bɔlen k'a da kooli o ye hɛrɛba ye n'i ye muso min ye walima cɛ min ɲɛkurunin bɛ kɛ yan k'a kɛ yan ka digɛnin ka da yanna o ye alisilamɛ de ye n'i ye min bumu ye o jukɔrɔ o bumu bɛ kɛ tan o fana ye silamɛ ye n'i ye ɲɛda saalolen ye ka si bɔ ka na fɔ tigɛ na o tigi ka ala ko ka gɛlɛn. Allahu akbar. A b'a janto in na n'i ye maa min sanfɛ ni tɛrɛmɛlen ye o tigi ka ko t'i laban. Ayiwa. Hɛrɛ o hɛrɛ min n'i ma a b'i jɔ ye. Allahu akbar.
bolokayinde ninnu ɲɛgɛn saba de bɛ nin na a cɛmancɛ ta fila tiri million la n'i ye min ta ye ko naani n'a b'a cɛ ma a bɛ fɔ o ma susiri n'o b'i ka den na yiri dɔ bɛ yen ko si sina i bɛ si sina daga don k'a ko n'a ye n'o ma kɛ o den si ti jɛ pewu mɔgɔ min si b'i jɛ k'a si to denmisɛnninya rɔ yiri de b'a la kolonkisɛ 100 ani sagajigi jɛ a bɛ fɔ o de ma denmisɛnnin si jɛtigi n'i m'o daga ko cɛkɔrɔba si jɛ fana ti n'o si jɛ in sɔrɔ i kun na ye. Allahu Akbar. Wala. O maa kɔrɔlenba da ye san 40 ye. Nin don denmisɛnnin si b'i jɛ depuis dɔw bɛ san 10 ko. Kosɛbɛ. N'o b'i la nin dɔrɔn don dɛ. Ka baara bɛ tiɲɛ pewu. Ayiwa. San 40 o b'a sɔrɔ i ka diɲɛ banna. Ala ye dali kɛ nabi ɲumanyaw la a ye nabi ɲumanw da nabila Dawuda Ala y'a da ka nabi ɲumanya d'a ma k'a si to san 14 k'a to nabi ɲumanya la ka sɔrɔ k'a faatu san 34. Ne badenw diɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ. N'i ye mɔgɔ min ye ka nufile dayɛlɛlen don ni den don a y'o don kalan na o ye kalankɛbaaba ye bujitigi a buji bɔlen ka taa ɲɛfɛ o bɛ du de mara o bɛ denmisɛnninw ɲɛsigi ni maa min ye buji dajigɛ ka si ma Ala ko i bɛ kɔrɔ kuma o kuma o bɛ kɛ cɛkɔrɔba nɔgɔjugu ye fɛn o fɛn bɛ na a b'a fɔ a y'a di n yɛrɛ ma wallahi bilafa bɛ buji la a y'a bila ka taa ɲɛfɛ maa min buji bɛ jɛci 2 ye o tigi ka sɔrɔ ye sɔrɔko 2 n'a ye kininafan sɔrɔ ka waati kɛ o bɛ daminɛ kuma jumɛn a san 29 ka se san 30 san 35 n'a ye sɔrɔ kɛ sɔrɔ bi ban a bɛ sɛgɛn ta dawolo ma san 40 san 45 a bɛna sɔrɔ daminɛ tuguni maa min buji bɛ jɛci yiri b'o la n'i y'o ko kaba kuma sɔrɔ bɛ tugu n'o kan n'o ma kɛ i ye fɔlɔ min sɔrɔ o b'i ba i bɛ wulu k'o sara la i malolen kɔ Ala b'i yɔrɔ filɛ tugun. Allahu Akbar. A b'a jan don na mɔgɔ ni Ala ye dali kɛ n'a fɔra ko adamaden si ma ani si tɛ maa min na o b'i dɔn cogo min dɔncogow b'a la mais min kelen bɛ fɔ bɛɛ k'i hakili da o kan n'i ye maa min ye ten o ti si sɔrɔ fiyewu. Allahu Akbar. Kisɛ min bɛ nun na n'o ye kisɛ in ye o ti kɛ dɔw la pewu i b'a ye ɲɛjuru min bɛ yan fɛ o bɛ yɛlɛ nin kan ka tɛmɛ ten i bɛ nun ye yan mɛ i ti foyi ye yan n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la o ti mɛn n'o ye kɛra den ye o ti mɛn a b'a jan don na adamaden ye dacogo de ye ni dɔnniba n'i taara dɔnniba fɛ yen a bɛ n'a fɔ buguridala koloninfilila ngɔnfilila awa bɛlɛdala jinɛtigi a bɛ na mun de kɛ k'i ɲininka i tɔgɔ la wa n'a ko e tɔgɔ ye Kasumu ni buguri taara wali kolo taara a bɛ kuma o la o tuma Kasumu joli b'aw ka dugu la Kasumu joli bɛ a yɛrɛ sigi dugu in na Kasumu joli bɛ jamana kɔnɔ ko ne ti baara kɛ ni tɔgɔ ye dɔnni mago tɛ tɔgɔ la dɔnni mago bɛ fɛn min na o de ye bangedenw ye n'i wulila maa o maa kɔ hali Seku Amadu bɛ wuli k'a kan di aw ma jamana minnu ka mɔ masakɛ t'a jamana kɔnɔ ne ti min bangedenw dɔn. ne fana n y'o de fɔ ne baw saraka bɔra ye a Burukina perezida a bɛ wo kɔnɔ. a b'a la. a b'a kɔnɔ. Moriwarikaw a ye mun dɔn. ayiwa Senegalikaw a ye mun dɔn. a ye fara Mali kan joona. n'an ma fara Mali kan Ala y'a jira n na wa m'a kɛ a bɛ jaabi dɛ. ayiwa. wa Nizɛri ta o y'a siyɔrɔw bɛɛ bila a bɛ nana o. ayiwa. awɔ n'o ma u bɛ segin de u ka fara Mali kan arapidi ma n'o tɛ lebu b'a kɔfɛ. awɔ u ye mariko da an kan Seku Amadu yɛrɛ n ye mariko da u kan. ne y'a f'u ye Burukinakaw walahi ani ce Burukina masakɛ min bɛ bi Ala tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn a cɛ n b'a fɔ a ye ko Ala ka barika don a ka fanga la.
ko sɛmɛyɔrɔ ɲuman bɛ sanfɛ yiri tigɛ kɛ ja o tiɲɛ ye Burkina surasiw ala ka barika don a ka fanga la amin a y'a bolo di Mali taw ma n'u ka baara kɛ Seko Amadu ko ten nin ye tiɲɛ ye bravo Seko Amadu siɲɛ fila ye nin ye o jamana in nɔ kosɛbɛ san laban in nɔ Mali ko in nɔ siga t'a la o tuma na ni maa minnu sigilen don u ka da la Côte d'Ivoire Niger Sénégal ayiwa ni ala sɔnna u bɛ segin u kɔ ka sɔn ayiwa u jamanatigiw ko don n'o tɛ jamanaden bɛɛ b'an fɛ o ye tiɲɛ ye Côte d'Ivoire denw bɛ tantɔli min na ne yɛrɛ kan a ka bon hakili ma wa Burkina bɛɛ ten Burkina ka den dɔ bɛ Amérique ayiwa a delila ka 100,000 ci ne ma ko mun kama ko président dɔ tun y'u ka mugu la k'a tun bɛ yen ko Seko Amadu k'a fɔra ɲɛna k'e de y'a wuli ka bɔ yen n'o kɛra ka don ka taa o kɛra baro Allahu akbar n y'o dɔ fɔ ala ye mun kɛra tan de i b'i ka palais la yen se bɛɛ b'i ye mais n'i bala ka bila jamana in na n'o ye Mali ye an b'i ka na bɔ a tulu ma k'a sɔrɔ an yɛrɛ tɛ balo foyi la fɛ a bɛ faamu a y'a jan dɔ na o tuma na alisilamɛw dɔɔni bɛ kɛ ni wolodon de ye maa bange don a kana tulo kɛ o la bange don nasi n'a bɔra ni jugu y'a ta k'a kɛ tasuma la i ka ko banna cɛ o cɛ ka gɛlɛn n'i y'a bange don saraka n'i ye dolo sɔrɔ ka ban pewu maa ye qualité 4 den dɔgɔkun tile 7 don k'a ta juma ma ka n'a bila alamisa la dɔgɔkun tile 7 o don 7 ye maa ye o 7 ye u ka wolodon haya o haya 7 n'o fatuya ka taa bila wala dɔɔnin la bɛɛ ta b'o de kɔnɔ a baara min b'o de kɔnɔ i mana kɛ cɛ o cɛ ye Seko Amadu bɛ se k'i dɔn ni n'i sarakayi daminɛ m'o sɔrɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ baara in bɛ kɛ tan de a bɛ kɛ hali n t'i tɔgɔ ta ne ye tɔgɔ ta e tɔgɔ caman tɛ o tɛ bɛn ne yɛrɛ tɔgɔ ka maa dɔ ma a bɛ bɛn a dɔ ma ne t'i tɔgɔ ta tɔgɔ ko t'a la den bɛ wolo ntɛnɛn ntɛnɛnden den Mahamadu Mahamadu o den bɛ da o la den wololen ntɛnɛn i fa tun ye cɛkɔrɔba min ye i b'a sɔrɔ a wolola alamisa mais a tɔgɔ tun ye Soloja i bɛ den tɔgɔ da Soloja a bada n'i y'o ta wolodon ma tɔgɔ bɛ se baara kɛ tɔgɔ tɛ se ka baara kɛ tɔgɔ ye jamu de ye tɔgɔ ye majamukɛla ani weelikɛla tɔgɔ ti foyi ɲɛ dɔnni sira kan a y'a jan don kuma in dɔnni sɛbɛ sɛbɛ de ko don dɛ n'o tɛ dɔw bɛ bɔlɔ a la kabila wali la k'a ta k'a tu olu la k'a bɔ n'a ye min f'i ye i bɛ da ka kolo ta k'a to a la k'a yɛrɛ dɔ b'i jigin dɔ b'i dabiri i bɛ da la mais dɔnni yɛrɛ sababa n k'o de fɔ maa bɛ saraka k'a ta cɛ yɔrɔ kelen a ye ta bangedenw de kan n'i ka don sɔrɔla i bɛ tile min na i bɛ su min na n'o sɔrɔla i ka ko b'i ba ye a b'a jan don i la ne ma wuli ala ma masakɛ si ta diɲɛ kɔnɔ Seko Amadu y'a ɲɛ k'a kali yɔrɔ in na ni ala bɛ diya o de kama n y'o de f'u ye u ka fara Mali kan Mali min to a minɛ kɔnɔ bilahi n ye layidu ta malidenw ye n ye layidu ta diɲɛ ye wa diaspora u ye baara min kɛ an y'a ye u ni ce wa u ka d'a la u ɲɔgɔn u sɔn bɛ yan dɛ wa an bɛ Mali kɔnɔ yan dugawu jaabilen don walahi k'u ka kɛ ta kɛ anw ye min kɛ kaban ala y'a jaabi kaban ne ye nin fɔ semaine tɛmɛnen ni n ko u ma n ko Burkina n ko Burkina ka denw n ye dafiw kɛ a ye tiɲɛ gɛn ka wuli ayiwa usola Allahu akbar kɛlɛ التكبير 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 ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Mali de ye jamana ye fɛn nama bɛ o bɛ Mali la ne b'o fɔ olu yɛrɛ nazaraw y'o fɔ olu ko Mali ma ko jatigi jamana ne de y'a fɔ u m'a fɔ jatigi jamana ne de y'a fɔ fɛn nama bɛ yan olu ko Mali ma ko Mande ne de y'a fɔ
u bɛ tariku min dɔn hali Sunjata la an b'a dɔn an t'a dɔn o tɛ o don olu fana tubabu ninnu u bɛ fɛn wɛrɛ fɔ Mali la yan ayiwa Sudan min fɔ a la nka k'a d'a kan Sudan français olu de y'a gɛrɛ u yɛrɛ la o y'a tigɛ o la dɛ k'o k'an dɔn i ko na an tɛ anw m'o kɛ o yan ye Mali de ye yan ye Mali ye k'a fɔ aw ye an ka jamana faamaw u kana reculer dɛ ayiwa o ye n ka kumakan ye waati bɛɛ kosɛbɛ Seku Amadu ye yɛlɛ n'a da an bɛ yɛlɛ de fo k'a bolo d'a kuncɛ ma yɛlɛ n'a dalen don o kana segin kɔ bilen wa jamanaden ɲuman bɛɛ maa si kana segin a kɔ ayiwa wa ko in bannen don an bɛ k'an yɛrɛ ta ye Mali b'i ja n'i y'a bisi a bɛ tunu kɔ bilahi a ye sigi a k'a filɛ Mali b'i ja ka tɛmɛ Makan kan n'a ma kɛ an n'a fɔ an ɲɛna yan Allahu Akbar takbir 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu Akbar ayiwa silamɛw kɔɔri ɲɛna cogo min ɲina Ala b'a dɔn kɔɔri ɲɛna a ɲɛna malo ɲɛna bɛnɛ ɲɛna o kɛra nka ɲina sanji ma san si sanji bɔ san dama in kɔnɔ ayi a ma caya dɛ farada mɔgɔw ka kɔ in yan ne y'a jate n y'a kɔndɛ ka n sigi k'a kɔndɛ ni urudi kɛ yan kosɛbɛ kalo 6 sanji y'o de kɛ yan sanji tigɛlen salula sini mɛ ɲina sanji tigɛlen sanji ma kalo 3 kɛ yan dɛ a ma kɛ wa kɔ in ma deli ka fa fako 2 a fako 2 bɛ image bɛ ne kun yan a ma tunu fɔlɔ kosɛbɛ a bɛɛ bɛ yan o tuma na Mali barikadugu de don an ka ɲɔ an ka malo ayiwa an ka tigɛ an'an ka kɔɔri an'an ka dugujukɔrɔ nafolo Mali ko tɛ dɛ ayiwa jamana minnu b'a lamini na a b'an bɛɛ balo pewu siga t'a la o tuma bɔrɔ min birila an ɲɛ na a farala ka bɔ yen a farala mɔgɔw k'an ka faamu ye Ala ka barika d'u la amin ni maliden min ma se ka nin fɔ bi e kɛra i yɛrɛ jugu ye siga t'o la siga t'a la Morikɛ i n'i ka wɔlɔnkolo n'i ko diɲɛ ka wuli i yɛrɛ b'a kɔnɔ i bɛ yen dɛ i bɛ yen i bɛ taa sogo o tuma na juma bi ni kun y'aw gɛrɛsɛgɛ ye ka nin ɲɛbɔ bi juma in na ayiwa ni Ala ye juma wɛrɛ jira an na dɔnni bulonna an bɛna dayɛlɛ sidonda kan ani dalitu yɛrɛ kan bɛɛ b'i gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka taa n'a ye Ala ka juma wɛrɛ jira an na Ala k'an sago d'an ma o tuma na n ye sariya dɔ ye kuranɛ kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ n y'a sɔrɔ ni maa min fatura i bɛ taa sɔrɔ a tun bɛ ni cɛ min fatura i b'a sɔrɔ a furumuso i bɛ na dɔ ye ten ko dɔ ye muso in da cɛ ye ko cɛ terikɛ wa walima cɛ sigiɲɔgɔn walima cɛ balima sira dɔn wala an bɛ jamu kelen dɔn walima cɛ duguden kelen dɔn k'o ye muso in da cɛ ye kuranɛ y'i da don a la k'a lakali a ko alakira mandon a tɛ daga aw dɔ ye dɔ ka dɔ ta tiɲɛ dɔ ka dɔ muso ta tiɲɛ fo n'a kɛra sinji ye bilahi ko n'a kɛra sinji ye n'o tɛ i b'a furu de komi i bɛ muso furu cogo min kosɛbɛ aw fɛ yan nin bɛ kɛ ayi muso kɔnɔ dalen o tɛ t'u bala o dala ten aramu don i bɛ jɛnɛyɔrɔ fo k'i sa Allahu Akbar siga t'a la aw dɔnnibaaw wele ka sigi bilahi ne de y'a fɔ n'u t'a dɔn ka suratu Ayiza bi lajɛ ayiwa a bɛ yen a tɛ yen wa a bɛ yen a kalan dɛ o na daga bɔ ne dɛmɛ a kalan k'a to yen wa
يا أيها النبي اتقوا الله ولا تطيعوا الكافرين والمنافقين. على كفلا كون دميما تويكا على يسرانينا kana bɔ ka dɛ kana tugu kafiru la kana tugu munafikiw la yɛrɛ filatigiw kosɛbɛ u to yen ka tɛmɛ ni ka ala ye o don inna allaha kana aliman hakima. a ko ne ala ye dɔnni masa ye wa ne ye awa kiriw cɛju tigɛ baa ye siga t'a la. wattabi'u ma yuha ilayka min rabbika. a ko ni mɔgɔw banni la ayiwa fɛn bɛ na ne ye min migi kan ok o ma ban ne de ko don o don dɛ u to yen bɛɛ bi k'o minɛ bari ni ne ala sɔnna bɛɛ bi k'i bolo ayiwa non inna allaha kana bima ta'maluna khabira. a ko ne ala ye masa ye ne kɛra masaden ye n'a ye baara min kɛ ne b'o dɔn wa ne ye masa dogo ye siga t'a la. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. a ko i b'i jigi da ne kan ayiwa ne ala wasara jigi da fɛn bɛɛ ye tiɲɛ. amaba ni ye ala de ka ɲi ta. ala kumakan don. النبي الأولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأمهاتهم وأولي الأرحام. a ko aw alakira mandenw aw jamakulu a tɛ dagaw dɔ ye aw dɔ ka dɔ muso ta tiɲɛ fo n'a kɛra ala alihamu fo n'a kɛra sini ye n'o tɛ n'i y'a ta ten ko n y'a ta tiɲɛ k'a sɔrɔ i ma muso in furu k'a ka furu hakɛ segin a ma i b'i si kɛ jɛnɛya la furu t'i ye. Allahu akbar. wala. بعضهم ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. أكو أو دو تسكو كدولا أكو سبب ما كتاب الله ده مين المؤمنون ده كتاب فيه. إلا أن تفعلوا إلا أولياءكم معروفا كان ذلك في كتاب مسطورا. أكو فنا كرا وجهي أبرباتوكو أيا بلمن ويلي نينا كارسا فاتورا أيا نمسوجي كارسا موكاني نو تاسينجي أوبارا مسوجيدا نا فاتورا كاي مسوجيدوبا نو تبيا كن أيا نجري أدلاي الله أكبر. فنيا يني إباني نينا إباني نيني كافور كوني muso futugo n'o ma kɛ n'i y'a ta ten ko n'i y'a ta cɛ la aw ye siya kelen ye wala a ye jamu la wala a ye dugu kelen wali sigiɲɔgɔn i bɛ jɛnɛya la fo ka t'i sa. nin kun y'a gɛrɛsɛgɛ ye wulada in na ala ka hɛrɛ k'a ye silamɛya ala kan'a to bɔrɔ kan silamɛya ala k'a bila kɛnɛ kan ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala kira ka diinɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a sabati mali ala k'a suma afiriki ala k'a suma burukina fanga ala ka barika don a la surasiw ka fanga ala ka barika don a la ala k'u kolo gɛlɛya.